La wala se mana ma mana sa ka je fini sa kelela ka kule ni ko bilito mo ka ko na ka kefu wali masake banditi fra ko ina le chige mi chite bon so mane lo chige no ni wala al mate lo chige ne so man wala lo chige ne so ko tri ne chige ne so Gausa Rabi. Naba. Malala denga abi denga. Ida mena ajela jeno ko be bablo iba mana nyanga be fonga ni ba mo nyanga te bole. Rabi leso. Naba. Ganga bana munga. Kwate matakema. Flenga banfa flenga sera ga di bla burma ka kwa burkuba. La brutta se senela. Flinga ban kelega, flinga ban pagati bla burma. La burma wale ko iskibla fanda ni mula bambalo. Ata senenya bo. Ko jigi ban la ko bla bro so bari ba. Ka flinga seda, ko seri ko bla le fli ban nale. Kana ko ko be shi ko ban ko. La burma ngale flinga ban ni masa. Ila flinga burule kapane. Navega masakema afọ bla kuro no ye ko fini ngurugu mako ta ko ila fini be to mo kana ni de bi mo ma nyi mo ya bi la mo mi la o yi jamba bara do ni ko lo mo mi o yi jamba bara do ali ye wal de la mo mi ma o yi jamba bara do e do so o ya bana ko lo ba de la ko la mo no ke la ba namo la de la ya lenga abi ile to mo lo so maninga la ko no le sela mene ma mene na do mo ka fini ke sabe kele fini ko fati ka di na ko no wa di man sa ma ibe fa ko ro ni tesa awale sela to sa ma frani ro sa sumale namo Wasa na mulu fena. Sangulu bila ndra milole. Sangulu bila ate do jurula. Juru te jurula. Ko bila ko mina ko beke sala kamshi. Namo. Wasa na munga. Avele bila ko no kanasha. Ke mado kinya kunu te gatro la metro ko abebi. Namo. La ko no ya kunu te gatro wala. Juru sana traba ki traba pile dali. Namo. Ay na traba o kante. Abide nesu. Namo. Masaka na mungina. Alhamdulillah. Alors, maman bien amena pele so sisa be so katanso. Soni ga o person. Mina fo chorwai. Dala de habidi la biba kamlala. Bishu aja. Ni bilu bolu le metu koloka ne ni mal. Kakala. Ajari ne ni bala majari ne dala de habidi ni bala. Wajai. Me chorwa ga blala à partir d'aujourd'hui. On dit dans les maintenant on va faire la quand on est ni là on va pas wili. On est une fois pays. Ni un patron avec elle. Ok. Il va se lever dans la habité dans la bibi boulot. Il va vous faire un wati quand la machine de initié. Bibi boulot faut wati le caler à la ok, mira, aucun souci ça. Name
Maria kele baruli bo. Yala kele turu manang kaye. Jamada, ajonga mai maja. Tarabile kelwa. Ewara kele turu lala kikachi. Jamada, ajonga mai maja. Abile yala kele turu manang kaye. Merci. Jamada, ajonga mai maja. Jalawaya turu manang. Tarabile kelwa. Nebia leka idamodiya. Jamada, ajonga mai maja. يعني كافر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد رفيع الدرجات والدود كشف الكرامة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم alama seke ni ala tun y'a kɛ n b'a kɛ sisan ni ala tun ye seke tun bɛ dusukun de bɔ n kɔnɔ k'a sigi bɛɛ kɔnɔ maa maa min bi yan n bɛ dusukun sigi bɛɛ kɔnɔ mɛ ala m'o seke nana ni habiden ye ala ye se min kɛ ni sera kɛnɛ o kɛnɛ kan n bɛ dɔnni min dɔn n b'a bɔ n kɔnɔ n b'a di bɛɛ ma n'i bɔra yan n'i sera i ka so i b'a kɛ n'i y'a kɛ ni ala sɔnna i bɛ ala jɔyɔrɔ ye i tɛ ne jɔyɔrɔ ye dɛ i bɛ ala jɔyɔrɔ ye parce que fɛn duuru b'i la fɛn duuru bɛ ne yɛrɛ la an bɛɛ ka ɲini fɛn ye wɔɔrɔnan ye bɛɛ wolola bɛɛ bɛ dumuni kɛ bɛɛ bɛ fiɲɛ minɛ bɛɛ bɛ bo kɛ bɛɛ bɛ sa mɛ bɛɛ nege y'i ka ɲini fɛn ye banabaatɔ nege ye kɛnɛya ye nafolo ɲina nege ye nafolo ye dɔnni ɲina nege ye dɔnni ye o de kosɔn diɲɛ duuru ye bi a bɛ wɔɔrɔ de bolo n'i bɔra yan sini n'i sera i ka so yiri cɛ ni yiri muso o de ye nsaban ni zɔnɲɛ ye mɛ yiri kameleni ani yiri bogotigi de ye manden soso ni sosofin n'aw sera a ka so sini a bɛ manden soso ɲini manden soso a b'a ɲini kuru naani sosofin kuru saba i b'a fara ɲɔgɔn kan a ti tobi hami min b'i la i b'a d'a kan i bɛ ji k'a kan i b'i jija i ni yiri in ka si tile 7 su o su i b'i hami d'a kan ni su 7 dafala i bɛ yiri ko siɲɛ 7 ni ala sɔnna ala b'o hami bonya. n b'a laban de b'a bila mɔgɔw preselen don aw bɛɛ bɛ fɛn dɔ kɛ ni maa min y'a kɛ sini n'i sera k'a kɛ sini ye kari ye n'i ye bɛna yiri dɔ fɔ n'i y'a kɛ n'a y'i diya i b'i da sɔgɔ i da la dɔ bɛna da i gosi da la ka wari di ne tɛ mori ye Alal Habidi tɛ mori ye ne yɛrɛ fana tɛ suma ye Alal Habidi larabi ye mɛtiri de ye ka mɔgɔw kala turabu ni yiri la ani ala tɔgɔ ani cɛ 30 ani kirisi ne y'a karamɔgɔ ye Mali jamana kan o kɔfɛ ne y'a kalandentigi ye sini ne ala m'i faga fiyewu sini dugu jɛra e ka woso furaburu kɛnɛ ɲini i ka minɛn kura dɔ ɲini i ka woso furaburu kɛnɛ jɔn b'a kɔrɔ i k'i ko a la siɲɛ 7 woso bulu furaburu kɛnɛ a jɔn bɔ i k'i ko a la siɲɛ 7 hali ni ni seri bangela ala b'a tigɛ fɛn min an se yan o de ye den ala ma den balo la fɛ n bɛ Isufu Siribe fo Isufu Siribe ye jɛɲɔgɔn ye n tɔ de don n bɛ Isufu Siribe fo n kɔrɔkɛ bɛ kɛnɛ kan n kɔrɔkɛ 2 bɛ yan Baba bɛ yan Usmanu Ba Sanogo bɛ yan n'olu bɛ yen ne tɛ siran o kɔfɛ jinɛtigi Lasi bɛ kɛnɛ kan jinɛtigi Lasi n b'a fɔ ale bɛ retard la a nana sisan n b'a fɔ a ko k'a ye jinɛ dɔ di ne ma ne kɔni ma fɛn fɔlɔ mɛ jinɛtigi Lasi n b'a fɔ teri don kodɔnna tɔ min bɛ yan Alal Habidi bolo 2 dalen bɛ duguma ala kama ala kɛra kama cɛ ni tɛ kodɔn bɛɛ a kariyalen de don ni n donna aw la dɔrɔn a bɛ yafa kameleni ma ala kama ala kɛra kama ala ka den balo ala k'a k'a fa ye ala k'a k'a mɔkɛ ala k'a kɛ yɔrɔ yɛrɛ ɲɔgɔn ye n ye
dabo jalala ka dabo dengena ka dabo trobuso kororo la ka do dina ala ka shidama ala shidi de ma ala mate yena ka tama bana faka soli ala nabiyu abi srat na mane be kala ka shini ina kon mata sa bro kala biche zamani anga assalamu alaikum wa rahmatullah